A tun bɛ fɛ ka n faga de walasa a ye min kɛ n kɔrɔla n kana se k'o fɔ. N bɛna kalekan dɔw don. Ayi a y'o bɔ a la mɔgɔ si m'o kɛ dugu in na nɔ ko Sunkura ka se ka lajɛya tantɔ o kuma ne ka baara ma ɲɛ. I b'i ka minɛnw cɛ I bɛ taa ka bɔ yan pewu pewu. I jilaja I ka dugu 7 don I ni sɛbɛ dugu tɛ. O kɔ n'i ye yɔrɔ o yɔrɔ la b'i kɛ su ye wa n tɛ da o ma dɛ hali den min b'i kɔnɔ n b'o fara I kan. I denkɛ ka saya a tigi b'i sen kɔrɔ de. Awɔ ma ne de y'a faga. Munna cɛw b'u yɛrɛkun ŋaniya ni dugutigiya ye I n'a fɔ jɔyɔrɔ tɛ an musow fana la de. Dugutigi dugutigi a kɛra baara ye koyi dugutigi mun kɛn bɛ ne fa ni n ba bɔra ka diɲɛ to sisan dugutigi. N gwala jahadi cun bɛ n ka dugu kan koyi.